مثلي عين كرام على الأيام إيجاد مثلي عين كرام على الأيام إيجاد مثلي عين كرام على الأيام. بسم الله وبه نستعين. الحمد لله الذي جعل التقوى علامة للكرامة حيث قال إن أكرمكم عند الله أتقاكم، والصلاة والسلام على الذي جعل التقوى علامة للفضل بقوله لا فضل لعربي على عجمي ولا لعجمي على عربي إلا بالتقوى، وعلى آله أهل الكرامة والفضل والتقوى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أما المشرف لا تي في لجباو بلا جين فولين كوفن إسلامي كفولي أمي أيراو لكافكان يونسو أنا جموكا كنكا نوي دين باروي دين بارو مي جموكا نابي ولي كاسي كرامو مانيكا كرامو بسم الله ولا ساكا باروكي دين كنا فوني دولا بي أني أن كرامو دو بسم الله كنن كنا لا كرامو مي نيما دوغولي تي جمانا كنا ني جمانا كوكا ودونا فناتي أنغاني كنن كنا لا نوي أن كرامو أني أنغا تشكربا الشيخ شيخنا جاورا dine bunaku kan bi ibe dɔ de fɔ ka dɔ to yen nɔ tɔn si tɛ yan jamana in kɔnɔ bi ni dinɛ baara tɔn no n'a sen tɛ tɔn min na n'o tɔn in sigibaga dɔ ta ye nka bi tɔnw bɛɛ la belebele n'o ye groupement de leaders spirituels musulmans du Mali ye o membre fondateur dɔ don commune 6 kɔnɔna la ale de ye o président d'honneur wa bureau national yɛrɛ fana na affaires religieuses a bɛ o fana kɔnɔna la. An y'a bisimila kɛnɛ kɔnɔna la bi an n'a bɛna jɛ ka baro kɛ diinɛ kunnafoni dɔ k'a ka walanda dɔ di an ma diinɛ kunnafoniw kan nka yanni an ka don an ka baro kɔnɔna la an b'a fɔ an karamɔgɔ ko assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. Cheikhna Jawara an bɛ fo k'i wale ɲuman dɔn i yɛrɛ ka kuma lase so kɔnɔna la i yɛrɛ ka jabaranin kan n'o ye Sherifula TV an ye kuma dayɛlɛ ni min ye komi a fɔra arabukan na an b'a dɔn danfara min bɛ Ala ye balansi min bila ka hadamaden kɛ maaba ye nafolotigiya tɛ fɛn wɛrɛ tɛ nka a ye balansi dɔ de di hadamadenw ma k'o de kɛ maabaya ye min ka bɔ aw la min ye maaba ye aw la ka tɛmɛ maa bɛɛ kan k'o ye Ala ɲɛ siranɲɛba ye maa min siran Ala ɲɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan o de ka fisa ni bɛɛ lajɛlen o de ye maaba ye ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan. Ala ɲɛ siranɲɛ o de y'an ka bi walanda ye. An ka ɲininkali fɔlɔ Ala ɲɛ siranɲɛ yɛrɛ ye fɛn jumɛn ye Cheikhna? Ayiwa bisimilahi wa salatu ala rasulillah. Naam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma amin. An b'an filɛlikɛla bɛɛ lajɛlen fo ka teli Sherifula baarakɛla bɛɛ fo fɔlɔ olu mun sɔnna ka an wele an kana sigi Ala ɲɛ siranɲɛ kuma kan. Ala ɲɛ siranɲɛ yɛrɛ ye fɛn min ye fɔlɔ i k'a dɔn fɔlɔ ko tigi bɛ i la tigi min n'a tɔgɔ ko Ala n'a tɔgɔ ko kamanagan masa cogoya ma dɔn masa min ka ko la masa min y'i da n'a b'i fa n'a b'i kunu n'a b'i ɲininka i ka fɔta n'i ka kɛta la i ka ko foyi de wele tɛ masa min na i ka siran o ɲɛ u b'o de wele ko Ala. Bon nin de ka gɛlɛn ka tɛmɛ a bɛɛ ka fɔlɔ donc Ala ɲɛ siranɲɛ yɛrɛ a bɛ sɔrɔ fɔlɔ ni min ye masa min y'i dan i ka siran o ɲɛ o Ala a bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ kelen filanan a kelen bɛ ka danfɛn 8,000 de dan o danfɛn 8,000 diɲɛ ni lahara ye kelen ye a tɔ 7,999 ani 99 olu t'a dɔn ko diɲɛ ni lahara bɛ yen. Allahu akbar. Bon anw yɛrɛ tɛ cogoya dɔn o la fana o de kama Musa n'u kama al-Ashari Ala jɛnɛ ka bɔ a ma ale ko diɲɛ ko o ko diɲɛna dancɛ bɛ Ala o dancɛ silamɛya ka dancɛ o de ye Ala ɲɛ siranɲɛ. O kɔrɔ ye diɲɛ fɛn o fɛn i b'a sɔrɔ frontière bɛ Ala
nka silamɛya yɛrɛ ka frontière o de ye ala ɲɛsiranya ye Allahu akbar naam bon o ala ɲɛsiranya tamasiyɛnw b'a la tamasiyɛn dɔw bɛ yen n bɛn'o f'i ye n'i y'o ye cɛ o cɛ la diɲɛ na awɔ n'i y'a sɛgɛsɛgɛ i b'a sɔrɔ ala ɲɛsiranya jɔn don naam parce que kira yɛrɛ ɲininkara alayhi salatu wassalam u k'a ma ya rasulalahi ala ɲɛsiranya yɛrɛ bɛ min a ko a ka sahabaw ma ala ka kisi ni nɛɛma jira kan a ko attaqwa hahuna a ye disi kɔngɔ attaqwa hahuna a ko ala ɲɛsiranya bɛ dusukun de kɔnɔ ja i bɛna ye k'a fɔ inna allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum ala mago tɛ maa si dangoya cɛɲa la n'i ko k'i cɛ ka ɲi n'i taara kaburudon na i bɛ taa sɔrɔ i ɲɔgɔn cɛɲuman ba kelen bɛ dingɛ kɔnɔ n'i ko sara b'i la i ɲɔgɔn ba kelen dalen bɛ dingɛ kɔnɔ sara tun bɛ minnu na ka tɛmɛ i kan n'i ko wari caman bɛ n bolo a bila i hakili la ko waritigi caman o de bɛ dingɛ kɔnɔ ye n'i ko i ye tɔgɔtigi de ye tɔgɔtigiba caman dugumakolo y'o kunu inna allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum ala ɲɛ tɛ aw dangoya cɛɲa in na parce que ale de y'aw dan a ɲɛ t'aw ka nafolo fana na walakin problème yɛrɛ ye min ye nga yanzuru ila qulubikum ala ɲɛ b'aw dusukun de la wa a'malikum a n'aw ka kɛta nin yɔrɔ de ka gɛlɛn ala ɲɛsiranya kɔnɔ n'i y'a mɛn i ka siran ala ɲɛ o k'a sɔrɔ fɔlɔ dusukun sɔnna ni dusukun sɔnna hakili bɛ sɔn ni hakili sɔnna dɔrɔn sinbon b'a jira adamadenya yɛrɛ b'a jira o de la tamasiyɛn damadɔ bɛ a la ala ɲɛsiranya tamasiyɛn fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye a tawadu ala ɲɛsiranya jɔn yɛrɛ yɛrɛ n'i y'a ye tuma o tuma i b'a sɔrɔ a kelen bɛ k'a yɛrɛ kolo a kelen bɛ k'a yɛrɛ majigin mɔgɔw ye maa o maa ne y'i yɛrɛ majigin ala ye ala b'i kɔrɔta nka maa o maa ne yaadala ka kafa k'a kɛ i n'a fɔ i ɲɔgɔn tɛ diɲɛ na ala b'i kama fila kari k'i kɛ maani ye mɔgɔw cɛ la parce que alikarim iza akramtahu malaktahu allaim iza akramtahu tamarrada n'i ye maaba bonya dɔrɔn i b'a sɔrɔ nka n'i ye maani bonya dɔrɔn a b'i yaada ka kafa rasul alayhi salatu wasalam kana mutawadi'an ala kɛra yɛrɛ kun kɛra ye mɔgɔ ye a kun kelen bɛ k'a yɛrɛ majigin kojugu cɛkɔrɔba y'a wele a bɛ girin ka na denmisɛn y'a wele a bɛ girin ka na muso y'a wele a bɛ girin ka na a bɛ n'a ɲɔngiri a b'a ko karisa e ko cogo di kira ka jogo ɲumanya kun sera fɔ nin degré la o kosɔn ala ko a ma wa innaka la ala khuluqin azim a ko muhamadu a dɔw b'a la e bɛ jogo la jogo belebele de kan parce que i mago b'a la i ka kɛ cogo min na muhamadu i kɛra ten net ala ka kisi ni nɛɛma jira kan a filanan ye jumɛn ye ala ɲɛsiranya filanan a saburu sabali nin yɔrɔ ka gɛlɛn sabali tɔɔrɔ kɛr'i la wagati min na sabali dimi kɛr'i la wagati min na i bɛ se ka mɔgɔ faga mais i y'a to ye ala kama i bɛ se k'a don kaso la i y'a to ye ala kama i bɛ se k'a ka baara tiɲɛ i y'a to ye ala kama ala ɲɛsiranya jɔn a ka tamasiyɛn a filanan o ye sabali ye ala ɲɛsiranyaba tamasiyɛn sabanan min b'a la o ye tiɲɛ ye nin yɔrɔ ka gɛlɛn dɛ fɛn min yɛrɛ ka gɛlɛn adamadenya la n'i y'a ye diɲɛ yɛrɛ halakira bi foyi tɛ nkalon kɔ nkalon ni tiɲɛ n'i y'u da ɲɔgɔn kɔrɔ i b'a sɔrɔ nkalon yɛrɛ singɔm de don singɔm de don an bɛ singɔm kelen kelen min ɲimi dɛ nkalon y'o de ye cogo min na n'i bɛ ka singɔm ɲimi a bɛ daminɛ ni jumɛn ye diya i b'a daminɛ dun k'a dun k'a dun a bɛ diya a bɛ taa se dɔ la a bɛ kɛ pɔ a bɛ minɛ ka goya n'a goyara o ye tiɲɛ sera a la tiɲɛ sera a la nka tiɲɛ daminɛ ale ka kunna i ko jala nka laban a ka timi ka tɛmɛ li kan nin de ye u fila différence ye o de kosɔn a bɛ ɲini an fɛ an ka kɛ tiɲɛfɔla ye
n'i kɛra tiɲɛ fɔla ye dɔrɔn i bɛ bonya sɔrɔ diɲɛ na a daminɛ i bɛ gɛlɛya sɔrɔ a daminɛ i bɛ gɛlɛya sɔrɔ dɛ i bɛ gɛlɛya sɔrɔ i ma Usman Sɛrifu Madani Hayidara ye a y'a daminɛ ni tiɲɛ ye k'a kogoya bɛɛ ye maa si tɛ fɛ k'a ye an bɛ tile min na i ko bi n'a da ma don ko ko la bi o ko tɛ dilan munna parce que a y'a daminɛ ni tiɲɛ ye a tora ka tiɲɛ kan donc o tiɲɛ de bɛ laban n'i kɛra tiɲɛ fɔla ye jogo wɛrɛ jumɛn ka ɲi n'o ye Ala ɲɛsiranɲɛ ye jogo ye tuguni asamaha i ka yafa ninnu de ye Ala ɲɛsiranɲɛ taamasiyɛnw ye walikazimina al-ghayza wal'afina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinin walikazimina al-ghayza maa minnu bɛ se ka dimi gɛlɛn kun wal'afina anin nas ka yafa u ma ɲɔgɔn ma dimi kɔfɛ wallahu yuhibbul muhsinin Ala bɛ ɲumankɛlaw fɛ i ka tila ka kɛ maa ɲuman ye ka da o kan ka yafa kelen ka dimi kun fila o tumana ka sɔrɔ ka ɲumanya tugu o la n'i y'o ye maa o maa la dɔrɔn Ala ɲɛsiranɲɛ jɔn don taamasiyɛn tɔ ye jumɛn ye al-ihsan i bɛ kɛ ɲɛlikɛla ye n'i y'a ye a bɛna tiɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i b'a dilan n'i ye maa o maa wele dɔrɔn Ala ɲɛsiranɲɛ jɔn don ale yɛrɛ t'a tiɲɛ mais n'a y'a ye a bɛna tiɲɛ dɔrɔn a b'a dilan ayi a tɛ tiɲɛ ɲɛna a t'a tiɲɛ wa a tɛ tiɲɛ yɛrɛ n'a y'a ye fana a bɛna tiɲɛ a bɛ se k'a dilan ni lahalaya o lahalaya a b'a dilan ni o ye n'a bɛ se k'a dilan n'a bolola hɛrɛ de ye a b'a dilan ni o ye n'a bɛ se k'a dilan ni sanu ye a bɛ kari ka sanu ta k'a di pour que a ka ɲɛ n'a bɛ se k'a dilan ni wari de ye a bɛ wari kɛ k'a dilan a y'a ye dɔ ka furu bɛna cɛ sa mais wari ko problème de bɛ yen nɔ a bɛ wari kɛ k'a datugu a y'a ye dɔ ka baara bɛna tiɲɛ wari b'a bolo wari in bɛ se k'a dilan a bɛ wari kɛ k'a dilan pour que baara in kana yogoya kana tiɲɛ parce que n'a tiɲɛna o bɛ na mɔgɔ dama min dahirimɛ tiɲɛ o de ka ca banna si ye nin ye Ala ɲɛsiranɲɛ ye a laban ye jumɛn ye sisan tarikul maasi Ala ɲɛsiranɲɛ jɔn yɛrɛ lakika o bɛ Ala kota bɛɛ ye ka to ye fɛn fɛn ka go Ala ye diɲɛ na a b'a bɛɛ ye ka to ye nin de ye Ala ɲɛsiranɲɛ taamasiyɛnw ye nin ye cɛ min na wala fara tigi la dɛ n'i ma fara o tigilamɔgɔ la Ala b'i malo a ye nin taamasiyɛn ninnu mana sɔrɔ cɛ o cɛ la diɲɛ na hali ne yɛrɛ ko k'i bɛ dangara mɔgɔ b'a cɛ i t'i yɛrɛ dɔn sa nin cɛ in ka ko bɛ se jɔn ma a sabalilen a muɲunen a ka ko tɛ se mɔgɔ ma i ta sera nin fana ma kɔrɔ ka diɲɛ bɛ ɲɛ kɔrɔ b'a fɛ i ka lahara ka ɲɛ cɛbi bɛɛ lajɛlen b'a défense ta ka sɔrɔ hali a yɛrɛ tɛ yen ayi mun b'o kɛ parce que a sɔnna ka Ala kota bɛɛ lajɛlen ye ka to ye o de la Ala ɲɛsiranɲɛ n'i bɛ fɛ k'a dɔn i b'a dɔn fɛn dɔ la fɔlɔ ye jumɛn ye e yɛrɛ ni Ala cɛ ka siran Ala ɲɛ ni o ye Ala bato waati nana k'i kolo Ala ye k'i majigi Ala ye k'a bato a bato cogo dan bɛɛ lajɛlen na n'i bɛ n'i biri presse ko tɛ i bɛ biri cogo ɲuman na min ka di Ala ye n'i bɛna wuli i bɛ wuli cogo la min ka di Ala ye Ala ɲɛsiranɲɛ b'a ka Ala bato cogoya ani maa min tɛ siran Ala ɲɛ o Ala bato cogoya tɛ kelen ye dɛ ayi o tɛ kelen ye parce que a fɔla al-ihsan an ta'buda rabbaka ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka i ka Ala bato i n'a fɔ i ɲɛ bɛ Ala la ni ɲɛ tɛ Ala la dɔrɔn donc Ala ɲɛ b'i la hali n'i bɛna kojugu kɛ n'i miirila ka fɔ ne bɛna nin kɛ sisan nɔ Ala ɲɛ bɛ na dɛ mɛlɛkɛw bɛ yen dɛ minnu bɛ kini fɛ minnu bɛ numan fɛ olu bɛ ka sɛbɛn dɛ olu ye n seere ye dɛ ni hakili jiginna o la dɔrɔn i b'a ye i bɛ kota bila nka n'i ye hakili mɔ ye dɔrɔn i bɛ kota in kɛ n'i bɛna ko kɛ diɲɛ na Ala ye fɔlɔ bani Ala bila i ɲɛfɛ fɔlɔ donc i ni Ala cɛ sira Ala ɲɛ ni o ye ka sira Ala ɲɛ i ni Ala yɛrɛ cɛla la fɔlɔ sira Ala ɲɛ a bato cogo ɲuman na sira Ala ɲɛ jogo yɛrɛ kɛcogo ɲuman na sira Ala ɲɛ ni o ye
o ye ko minnu bi ni ala yɛrɛ cɛ min bi ni ala ko nin kɛ o kɛtɔ i k'o kɛ ni ala ye siran ye a banna ala ko nin to yen i hakili mana jigin o la i hakili jigin ala la k'a dɔn n'i y'a kɛ kɔlɔlɔ min b'a kɔfɛ a banna naam n'i y'o dɔn i ni ala cɛ dɔrɔn a banna ne daba ala de ye nin ye Allahu akbar i bɛna mɔgɔ dɔ tromper sa i hakili jiginna ni ne ye nin tromper saya b'a kɔfɛ dɛ n'i ye saya ye dɔrɔn i bɛ siran ala ɲɛ a mɛ n'i ma saya ye i tɛ se ka siran ala ɲɛ dɛ f'i k'a dɔn ala de b'i fa ala b'i kunu i tɛ to yan koyi n'a ye ala diya a b'i to a koto la ka dugumakolo fara n'i ye k'i jigin a kɔrɔ k'a datugu dala i tɛ ye tuguni nbɛ ala ɲɛ siran ka gɛlɛn dɛ an ma ala yɛrɛ dɔn de an ma ala dɔn kosɛbɛ o de kɛlen bɛ k'an ja gɛlɛya ala la o de kosɔn ala ko a ye n dɔn yanni a k'an bato hadisul kudusi la n'a ma ne dɔn dɔrɔn a tɛ se ka ne bato i b'a dɔn de i k'a dɔn bisi fatihi ala yɛrɛ ka mankutu ala yɛrɛ ye min ye a ye sankolo da cogo di a ye dugumakolo da cogo di dono bɛ ka bɔ tilew bɛ ka bɔ su bɛ ka ko cogo dugu bɛ ka jɛ cogo di pour que e yɛrɛ ka siran ala ɲɛ fɔlɔ a don fɔlɔ ala bɛ ka su koli min kɛ a bɛ ka dugu min jɛ n'a ye su koyi la bi ni dugu jɛra yala e bɛ nisɔndiya ko dugu jɛra dɛ a ye dɔ bɔ i si la su ka koli ani dugu ka jɛli hali n'a sɔrɔ e si ye san 1000 de ni su bɛ ka ko dugu bɛ jɛ a bɛna k'u 1000 na k'a dun don la i bɛna da k'a kɛ i n'a fɔ i kun tɛ diɲɛ na n'an ye ala dɔn ni nin ye dɔrɔn an bɛ lafiya n'i bɛna kojugu kɛ dɔrɔn saya miiri e bɛ se k'i to kojugu la sa ala b'i faga k'i to kojugu la ala bɛ se ka mɔgɔ faga à chaque heure à chaque minute et à chaque seconde wagati o wagati ala bɛ se k'i faga k'i to lahalaya bɛɛ kan i ka siran ala ɲɛ i ni ala ka danfɛnw cɛ siran ala ɲɛ ni o ye nin yɔrɔ fana ka gɛlɛn dɛ i ni ala ka danfɛnw ni ɲɔgɔn cɛ nin ye e ni ala cɛ ye mais i ni ala ka danfɛnw don jakumani b'i bolo i bɛ k'o lamɔ o b'i bolo du kɔnɔ kɔngɔ kana minɛ i bolo hali jakuma wulunin b'i bolo so kɔnɔ kɔngɔ kana minɛ i ɲɛna minɔgɔ kana minɛ i ɲɛna saga b'i bolo du kɔnɔ i hakili to nin na ala kɛra bɛ fatu don min na sallallahu alaihi wasallam a ye min fɔ a ka sahabaw ye k'a gɛlɛya o de ye ne ye a ko a ma ko ya ashabi usikum bitaqwallah wa ma malakat aymanukum ay ni foka galeya de usikum bitaqwallah mbe awladi aw kasra alanye anaw bolo ye fɛn minnu mara sagaw b'o la baw b'o la misiw b'o la furumusow b'o o la denw bɛ o la a y'a hakili to ninnu na koyi fɛn minnu b'aw bolo mara la aw ka jɔnw a y'a hakili to olu la nin yɔrɔ ka gɛlɛn kosɛbɛ cɛ dɔ nana alakirama sallallahu alaihi wasallam a ko ya rasulallahi i tɛ nadiya k'an bila sira kan sira min ni n y'a ta n bɛ ala sɔrɔ n'a ye alakira ko a ma sallallahu alaihi wasallam a ko alayka bi taqwallah a ko n b'i ma ni ala ɲɛ siran ɲɛ ye n'i ko n k'i ladi sira ala ɲɛ n'i siranna ala ɲɛ a ko hɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ala ɲɛ siran ɲɛ kɔnɔ i y'a ye wa a tilala tuguni a nana aya dɔ fɔ ka da o kan tuguni a ko ala ɲɛ siran ɲɛ bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka don aya dɔ kɔnɔ kumakan 6 ala ɲɛ siran ɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ o kɔnɔ inna allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi atlala ko ya'izukum la'allakum tadhakkaruna yayi Allahu akbar ala ba nyamoriya kan akli na'am kileniya folo folo ye ala ɲɛ siran ɲɛ ye cɛ o cɛ tɛ siran ala ɲɛ cɛ o cɛ ni tilenen tɛ siran ala ɲɛ tile denbaya kɔnɔ tile baarakɛda la tile sigida la tile mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ fɛn minnu b'i bolo mara la tile olu ni ɲɔgɔn cɛ denw caman b'i bolo ka na 5 di dɔ ma ka 3 di dɔ ma tile ala ko i ka kɛ ɲɛlikɛla ye ni balimaw b'i la ni sinjiw b'i la hinɛ olu la i ka tilen i ka fɛn di olu ma
naam ko i ka sinji tugu o fana ɲininen do i fɛ yaro nin ye koba ye dɛ kosɛbɛ ala b'an bari tuguni ko an ka kojugu bɛɛ dabila yaya a bɛɛ de bɛ nin kɔnɔ kojugu bɛɛ lajɛlen ka dabila a ye nin kɛ aw kana nin kɛ a bɛɛ nana ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ sisan nɔ ani fɛn minnu kɔnnen don n'olu ma ɲi ni diinɛ t'a fɛ ni ala t'a fɛ ni tiba t'a fɛ ni silamɛw t'a fɛ i k'o ye k'o to yen naam i ka yaada dabila i ka kafa dabila i ka maatɔɲɔ dabila i ka sigiɲɔgɔn juguya dabila ko ale ala yɛrɛ de bɛ ka anw waju tan dɛ ko walasa an ka hakili sɔrɔ Allahu akbar naam o la naam ala ɲɛ siran ɲɛ jogo tan bɛ yen kan naam n'i m'o kɛ farida ye k'o kɛ wajibi ye i yɛrɛ ka fiyewu i ka ala ɲɛ siran ɲɛ ma sabati jogo tan n'o jogo tan ma sabati la i ka ala ɲɛ siran ɲɛ ma sabati i bolo fan ye teliya la an ka se ka nafa sɔrɔ o la o jogo tan an b'a teliya pour que i ka se k'a sɔrɔ a fɔlɔ ye jumɛn ye ko i k'i nɛn tanga ka bɔ kɔrɔfɔli ma naam parce que ala yɛrɛ ko an dɔ kana dɔ kɔrɔfɔ parce que kɔrɔfɔli a misalu la fitini ye min ye a b'i n'a fɔ i yɛrɛ balima fa kelen ba kelen sara o su tile 3 tolilen kasa bɔlen i taar'i sigi o kan k'o dun a n'o jurumu bɛɛ ye kelen ye subhanallah a filanan naam i k'i mabɔ kosɛbɛ bisigiya la kana mɔgɔw bisigiya jugu i bɛ bisigiya dɔn bisigiya ye jumɛn ye chacun ni b'a dama wala na b'u dama jogo ta in dama joona waati cogoya kama ok d'accord ok n y'a faamuya donc bisigiya jugu i b'o dabila a bɛ k'i ɲɛna ko maa dɔ ye jugu ye k'a sɔrɔ o y'i ɲin ye kosɛbɛ naaninan ye jumɛn ye o de ye k'i ɲɛna tugu ka bɔ haramu la duurunan ye jumɛn ye o de ye i nɛn ka kɛ tiɲɛfɔbaa ye wɔɔrɔnan ye jumɛn ye i ka ala ka funisereya dɔn wolonwulanan ye jumɛn ye ala ye hɛrɛ min k'i ye n'o ye garijɛgɛ ye n'o ye nafolo ye o ka taa taasira fɛ k'a kɛ ka sinji tugu k'a kɛ ka ala ko dilan seeginan ye jumɛn ye i kana kɔrɔta ni bonya ɲini ou bien ka ɲɛmɔgɔya ɲini i yɛrɛ ye i jɔ mɔgɔw k'a d'i ma i kɛwale bɛ o yira o groupement tɛ nin ye anw ka nin groupement in kɔnɔna la sisan nɔ Usmane Cedi Madani Hayidara a ko k'a tɛ k'an ka ɲɛmɔgɔ ye an y'a diyagoya k'a ka k'a ye a k'a tɛ k'a ye a ko n b'a labɛn mɛ n tɛ k'a ye an ko k'i bɛ k'a ye diyagoya an y'a diyagoya k'a k'a ye a kɛra ye parce que an y'a diyagoya de a ko bon n b'a ta kalifa sira fɛ n'a bila tuma sera n b'a bila bon mɔgɔ tɛ ɲɛmɔgɔya ɲini ala de b'a d'i ma kɔnɔntɔnnan ye jumɛn ye ka sali farida 5 k'o kɛ a ɲɛma a 10nan i ka tilen o kosɔn ala kɛra ko sallallahu alaihi wasallam ni Anasi bun Maliki an bɛ kuma laban n'o ye o ko ala kɛra sallallahu alaihi wasallam don dɔ la a ye sahaba bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a ko sahabaw a ye fɛn 10 layidu di a k'a bɛ se k'o kan k'a bɛ se k'o kɛ fɛn 10 a y'o layidu di a k'a bɛ se k'o kɛ bilahi n kalila ala la n bɛ arijinɛ layidu ta o ye lahara n b'aw don arijinɛ kɔnɔ mais an b'a a ko fɛn 6 astagfirullah o ka fɛn 6 a ye fɛn 6 layidu di a k'a b'o kɛ n bɛ arijinɛ di aw ma a fɛn 6 fɔlɔ ye jumɛn ye a ko n'aw kumana aw kana nkalon tigɛ filanan n'a ye layidu ta aw kana bɔrɔtɔ sabanan ni maaw dara aw la aw kan'u janfa naaninan a y'aw ɲɛw datugu ka bɔ haramu kow bɛɛ lajɛlen filɛli ma duurunan a y'aw ka kulusijalaw a n'aw ka taafebolow tanga ka bɔ jɛnɛya ma wɔɔrɔnan a y'aw senw minɛ ka bɔ haramu kɛli ma a k'aw bolow minɛ ka bɔ haramu kɛli ma a ko ni nin kɛra n'aw sera ka nin k'a ɲɛ yɛrɛ yɛrɛ ma a ko i k'a dɔn o tuma na ne fana bɛ arijinɛ layidu di aw ma aw bɛ don arijinɛ kɔnɔ aw tɛ tɔɔrɔ Cheikhna ye fɛn 10 min fɔ ani ye 6 min fɔ laban ya san nin kelen o kelen y'a dama walanda de ye n'an ko an ma nin développer nin kelen o kelen tɛ se ka kun an ka waati yɛrɛ kɔnɔna la nka i b'an ka baara cogoya dɔn waati labaaraw de don dakuruɲa laban jumɛn b'i bolo ani ka dugawu kɛ an filɛbagaw ye an ka baro in kuncɛw kan dakuruɲa laban min bɛ n bolo ka di an filɛbagaw ma bi ani maliden bɛɛ ma
jamana den bɛɛ a ye to an bɛɛ ka segin ala ma an ka sira ala ɲɛ k'an ka kow di ala ma ala tanama ko an k'o ye k'o to ye ala ɲɛ siran ɲɛ kɔnɔna la ala b'an ka jamana sumaya ka anw yɛrɛ mago ɲɛ filanan n b'a ɲini ala fɛ tɔɔrɔ min b'an ka jamana kɔnɔ bi ala k'a wuli sabanan groupement ko ni nana ko n ka aw yɛrɛ fo ka aw waleɲuman dɔn ko ka an ka ɲɛmɔgɔ fo n'o ye Usmane Sɛrifu Madani Hayidara ye kabini ala y'a sigi an ka ɲɛmɔgɔya don min na fo bi a sera a kɔrɔ a y'a kɛ ka se a dan fana na donc an b'a fo la k'o waleɲuman dɔn ka aw yɛrɛ fo aw ni ce aw ni baraji ala ka ani aw sara ala ka don ɲuman wɛrɛ yira n na haza wasalamu alaikum warahmatulahi taala wabarakatuh. Cheikhna Jawara a ye sirifukɛ in kanu kosɛbɛ a m'o dogo fo bɛɛ y'a don a la a bɔra sigiyɔrɔ dɔ a tɛ se ka kuma yɔrɔ si n'a ma Sɛrifu Usmane Madani Hayidara tɔgɔ fɔ fo a kɛra a la taamasiyɛn an bɛ Alahu taala de ala ka kanu to kanu gansan tɛ ala kanu de don an bɛ Alahu taala de ala ka kanu to i ye sirifukɛ in kanu cogo min na i yɛrɛ ɲɛna i kɔfɛ sirifukɛ yɛrɛ fana b'i tɔgɔ duman fɔ yɔrɔ bɛɛ la a ko k'i ye layidutigi ye k'i ye tiɲɛtigi ye ala ɲɛ siranɲɛ de ye fɛn bɛɛ lajɛlen ye fɛn minnu fɔra a kuma la kumaba belebele o ye ala ɲɛ siranɲɛ an ka sira ala ɲɛ an ni ala yɛrɛ cɛla la an ka sira ala ɲɛ an ni danfɛnw ni ɲɔgɔn cɛla la o yɛrɛ de ye ala belebele an bɛ Alahu taala deli walana min fɔra a faamucogo ɲuman ala ka nɔgɔya an ye k'a minɛ ka baara kɛ ni a ye ala ka o nɔgɔya an ye ka an yɛrɛ kɛ ala ɲɛ siranɲɛbagaw ye n'an kɛra ala ɲɛ siranɲɛbagaw ye dɔrɔn an bɛ kɛ maabaw ye an bɛ kɛ maaw la fusamantiw ye i n'a fɔ kuranaya ni hadisaw ye a fɔ cogoya min na an bɛ segin ka an karamɔgɔ ani an ka cɛkɔrɔba Cheikhna Jawara fo ka waleɲuman dɔn groupement des leaders spirituels musulmans min ye silamɛ tɔnw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan minnu ka hakilinaw ye kelen minnu sɔnnen don mawludukow ma minnu sɔnnen don kaburu ziyaraw ma minnu sɔnnen don kɔlɔsikow ma minnu sɔnnen don maabakow ma olu bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn tɔn min kɔnɔ n'o ye groupement des leaders spirituels musulmans di Mali ye o tɔn maaba dɔ don o sigibagaba dɔ don n'a ɲɛmaya bɛ an karamɔgɔ ani an ka sirifukɛ ka sigi la Sɛrifu Usmane Madani Hayidara an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn an ka wele jaabi la an bɛ segin ka aw yɛrɛ fo ka waleɲuman dɔn ka duwawu k'aw ye ka duwawu ɲini aw fɛ aw minnu tun sigilen b'aw ka jabaraninw ɲɛma ka diinɛ baro la ni diinɛ baro tɛ tɛmɛ aw kan waati si la jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ Alahu taala deli ala ka sigida nataw fana jira an n'aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.